Malidenw ka jamana sariya sunba kura kɔnɔ ko dɔn yanni kalata don cɛ. O wulikajɔ baaraw de bɛ senna furancɛla fanga gouvernement bolo jamana fan bɛɛ. Kabini dɔgɔkun tɛmɛnen politiki tɔnw, jɛkulu minnu tɛ politiki tɔnw ye, lafasali tɔnw, diinɛ tɔnw, laadalamɔgɔ ani jamana fangabilaw tɛmɛnen kɔfɛ. Sariya sunba ɲɛfɔli jɛkulu tun bɛ sanfɛ kalandenw ɲɛkɔrɔ jumadon mɛ kalo tile 26 san 2023. Tomikɔrɔbugu kalansoba min bɛ wele Institut National de Formation de Santé. Kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamana jɔlikura minisiri bolo Ibrahima Ikasa Mayiga. A tɔɲɔgɔnmuso minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ yɛlɛmanibaw ma minisiri ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛ o tun bɛ kɛnɛ kan. An nana bi ka masala ni an ka sanfɛso kalandenw ye mun y'an ka élèves étudiants ye. Nin sigi ka fɔ ɲɔgɔn an ka sanfɛ kalanso kalandenw a ɲɔgɔn 4 de bolo dalen don. Dɔ kɛra Segu, dɔ kɛra yan, dɔ kɛra dɔ bɛna kɛ Kabala ani Katibugu. Ni ɲɔgɔn kan ka kɛ ka sigi parce que an ka kalandenw an ka sifinaw olu de ye sini ɲɛsigi. Sigikafɔ ko ye jumɛn? K'a fɔ ko an ka sariya sunba kura min bolo dalen don. Jamana ɲɛma a ye baara di gouvernement ma k'a ka se maliden kelen kelen bɛɛ ma k'a kɔnɔna kow ɲɛfɔ a ma k'a fɛsɛfɛsɛ pour que bɛɛ k'a dɔn i welela kalata la don min na min ye référendum kalata i k'a dɔn i bɛ kala ta kun min na parce que sariya sunba o y'an yɛrɛ ka ko ye. Ni sariya sunba bolodalen ale maliyɛnw de y'a dilan, maliyɛnw hakilina de b'a kɔnɔ parce que maliyɛnw fɛn fɛn fɔ sariya sunba yɛlɛmani ko la o de taara ba la ka ko ɲɔgɔn na pour que nin ka se ka sɔrɔ. Donc an ka se k'an ka Mali kura jɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya ni sanfɛ kalanso la min bɛ an hakili bɛ se k'a fɔ ko an ye denmisɛnnin hakili cariɲɔgɔnw ye parce que u ye ɲininkaliw kɛ minnu ɲɛsilen don faamuyali jɔnjɔn ma sariya sunba nin kan. Donc an fana an ye jaabi k'an masalara donc an b'a miiri u ye somɔgɔ sama sɔrɔ a kɔnɔ. An b'a miiri fana u bɛ comme olu bɛ maa kalanenw don déjà an b'a miiri u bɛ se ka gafe in ta k'a kalan a papier laman bɛ yen comme a bɛ bɔlɔlɔw fana kan k'a kalan sariya kisɛ kelen kelen k'a kalan k'a faamu n'i ma faamuya sɔrɔ i bɛ se ka se ka ɲininkaliw fana kɛ maa hakili carilenw fɛ pour que ka se ka nin partager. Donc n b'a miiri an bɛ ka baara min kɛ o de ye nin ye an bɛ ci dilan a ci fana an b'a miiri a sera mɔgɔ minnu ma ɲɛsinnen don minnu ma donc pour que bɛɛ ka se ka i ta sɔrɔ la. Sigi in kɛra sababu ye institut ɲɛmɔgɔw kalanfaw ani kalandenw bɛɛ ka se ka faamuyali jɔnjɔnw sɔrɔ gafe in kan. Non, i b'a dɔn nisɔndiyalen don wa an ka baarakɛla mɔgɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don. N y'o jateminɛ sɔgɔmada in na le fait que Mali école ninnu bɛɛ la comment dire Mali ɲɛmɔgɔbaw ye an ka école de suganti walasa ka na kuma Mali sariya sunba kan n'o yɛrɛ Mali yɛrɛ taase fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye. Mali yɛrɛ sigilen bɛ sen min kan n'o sen donc n'a nana fɔ kɔnɔ kuma fɔ an ka école in na yan vraiment ne bolo o ye nisɔndiyakoba de ye. A yɛrɛ ɲɛ b'a la jama nana ka na sali fa vraiment an nisɔndiyara kojugu. Y'a dɔn yanni ka se bi ma depuis a ka ca ni kalo kelen an ye sariya sunba in an y'a projet ta ka tila an ka baarakɛla mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ ka tila k'a di ekɔlidenw fana ka responsable fana ma u k'a essayer ka kuma kan. Donc o de y'a to u ye ɲininkali caman kɛ bi parce que u tun y'a bɛɛ kala caman tun y'a bɛɛ kala ka ban ka ban. Donc a kɔni a diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ. A yɛrɛ y'a jateminɛ ɲininkaliw la ko vraiment mɔgɔw sɔnnen don a kɔnɔfɛn ninnu ye kuma yɔrɔ dɔw tun bɛ mun faamuya o ɲininkaliko la o ɲɛfɔr'u ye o fana u bɛɛ nisɔndiyara. Donc vraiment a kɛra nisɔndiyakoba de ye. U y'a danfaraw fɔ bi u donna fɛnw na k'a fɔ i n'a fɔ an ka kan ninnu an ka kan ninnu don ba la ani fɛn min ye fɛn juge ka ɲɛmɔgɔsoba wala pour que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka don yen cogo min na parce que walasa population bɛ se ka a faamuya juge ka baara faamuya cogo min na k'u sen don a la dɔɔni ani kuma caman u donna a bɛɛ la bi k'a bɛɛ ɲɛfɔ hakilila danfara caman de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. A ye Mali an ye ɲɔgɔn ye ba mun kɛ kɔrɔlen o ɲɔgɔn ye ba ninnu o recommandation bɛnkan min fɔra o ɲɔgɔn ye baw la u y'o bɛɛ de sɛnsɛn sisan k'o
do a kɔnɔ i n'a fɔ le dialogue national inclusif, les assises nationales pour la refondation ani les différentes assises minnu tɛmɛna ɲɔgɔn yeba mun kɛra yanni k'olu se u y'olu bɛɛ sɛnsɛn bɛnkɛlaw mun kan olu bila a kɔnɔ donc vraiment o kɛra ko ɲumanba de ye parce que ni nin bɔra sen na i b'a fɔ ɲɛfɔ ɲɛ miliyɔn bɛɛ de jɛlen don ani dafara min fɛnɛ b'a la tuguni le fait que depuis kalo joli depuis san joli nin maliyɛn bɛɛ de ɲininkara k'a daminɛ village la duguma an ka togodaw la ka taa dugu kumabaw la ka na fɔlɔ fɔ Bamakɔ ka maliyɛn bɛɛ ɲininka donc bɛɛ lajɛlen hakilila de jateminɛna na en plus de là u bɛ tila u ya min sɛbɛn tuguni u bɛ k'a don bɛɛ lajɛlen kan ka don ekɔlidenw kan ka don mɛtiriw kan ka don bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ minnu kalanna min ma kalan pour que bɛɛ ka se ka hakilina fɔ a kan yanni ka juillet kalo tile 18 se n'o ye a wote yɛrɛ don ye n'o ye kalafili don ye donc ne kɔni bolo ni particularité min bɛ nin na danfara min bɛ ni tɔw cɛ c'est que nin kɛra bɛɛ lajɛlen diɲɛ de ye a ma kɛ ni kɔrɔtɔ ye a ma kɛ ni a fɛnɛ kɛra waati min na o waati mɔgɔ min bɛ fanga la i b'a dɔn sondage de kɛra alimanw ka bureau d'étude de sondage dɔ kɛ ala kuma man jan min y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw pratiquement sigiyɔrɔma 100 mɔgɔ ɲɔgɔnna 90 sɔnnen bɛ transition mɔgɔw ye donc o waati kɔnɔ na donc ni mɔgɔw bɛnna ka kuma min fɔ o bɛɛ ka k'a kɔnɔ donc ne bolo o kɔni o ye alhamdulilayi ye. Minisiri saba ninnu ka nali bɛnma segin don an ekɔlidenw yɔrɔ ka s'u ma parce que n'i y'a ye u nana an ka ekɔli la bi ka yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw wele ka fara an kan ka ni projet in kuma kɛ a bɛ n'a fɔ ni projet in anw yɛrɛ de b'a kɔnɔna la an jamanadenw an yɛrɛ de b'a kɔnɔ a dabɔ ko anw de an ka fɛn faamuya k'an bɛɛ bila kunnafoniya kelen na pour que an bɛ se ka mɔgɔ ɲɛnama ta kalata nataw la et puis o n'a ta bɛɛ kɔfɛ ni projet in ala ka sabatiliko ɲuman ala k'a di maliyɛnw ma parce que fɛn caman fɔra a kɔnɔ ni constitution ko kumaw don minnu bɛ maliyɛnw arranger ka tɛmɛ constitution tɛmɛnen kan parce que kuma dɔw b'a kɔnɔ a b'an bɛɛ bila hukumu kelen na o kɔni yɔrɔ ninnu o diyara ne ye vraiment bon ɲɛfɔli minnu kɛlen filɛ nin ye pour que kalata nataw la mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔ ɲuman sigi an kunna parce que an maliyɛn an bɛ se k'a fɔ surtout an jeunes an kun tɛ min kalama kunun an bɔr'o kalama bi à travers ce nouveau projet an bɛ ɲɛmɔgɔw fo u ye projet in sigi sen kan ka maliyɛnw bɛɛ la kunnafoniya k'an nabɔ fɛn caman kalama pour que an bɛ se ka jamana ɲɛma sigi an kunna parce que an bɛ kuma ni min ye bi constitution tɛmɛnen u ka projet min tun bɛ en cours a projet in kɛra sababu ye Mali yɛrɛ fanba bɛɛ tun t'an bolo tugun mais ni transition min b'an kunna n'u ye ni projet kura in sigi an b'a fɔ alhamdulilayi bi maliyɛn bonyanen don fan bɛɛ bon ni ne b'a ɲini tɔw fɛ an ka jɛ an ka ni projet in an ka kɔnɔ kumaw ɲini k'a dɔn k'a la sabati kalata nataw la ka mɔgɔ ɲuman choisi ka sigi an kunna pour que o bɛ se ka kan anw ma ɲɛtaga ye. Bon n ye faamuyali caman sɔrɔ sabula a bilara ne ka telefɔni kɔnɔ n ma se ka a kalan k'a ban mais sisan nɔ n nana ka na nin lamɛnli la min ye a ɲɛfɔ an ye a ye fɛn camanba de fɔ a kɔnɔna la min yɛrɛ ye faamuyali camanba diya a kan ka nabɔ a kɔnɔna ko kalama ne bolo ne y'a faamuya cogo min na ni a ɲɛfɔra mɔgɔ caman ɲɛna hali n'olu bannen don n'u y'a fɔra ta n'u y'a faamu ne hakili la u ma n'u hakilinata sɔrɔ a la u bɛ se ka choix di a don n'Ala sɔnna. Welewele min bɛ ne bolo ka se maliyɛnw ma ne yɛrɛ ye maliyɛn ye n bɛ n ka maliyɛnya fɛ kosɛbɛ et puis fɛnɛ n bɛ n ka africainiya fɛ kosɛbɛ maintenant ne bɛ min fɔ maliyɛn tɔw ye u k'a ɲini k'a faamuya u kɔni sera anw ma yan bi kana ɲɛfɔli kɛ anw ye walasa ka anw nabɔ a kalama bon ne minnu m'o opportunité sɔrɔ i k'a ɲɛɲini i yɛrɛ ye i k'a dɔn n'i y'a dɔn i yɛrɛ sisan ne bolo i k'i ka diyaɲɛ yira a ko soit i b'a la ou bien i t'a la ne bolo a bɛɛ kɛ kun ye nɔ jamana ka yiriwa jamana ka taa ɲɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la wa fɛnɛ jamana kɔnɔdenw ka lafiya ne bolo n'o de kɔni ye laɲini kɔni ne bɛ fɛ jamana kɔnɔdenw ka ɲɛɲini k'a dɔn ni a bɛnn'u ma u ka sɔn a ma an bɛɛ ka jɛ ka Mali na baara ɲɔgɔn fɛ. N'i ye ko in ta k'a lajɛ
ne yɛrɛ bɛ nin baara in fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que nin baara in a ma nɔgɔya u yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ caman de farala ɲɔgɔn kan pour que ka se ka nin baara in élaborer donc nin baara in kɛli ma nɔgɔya bon nin baara in a kun kan ka kɛ a mɛnna bon ministre ka fɔ la président caman ye se ka kɛ mais a ma se ka sira sɔrɔ bon sisan olu nana u bɛ ka a baara ɲɛbilaw kɛ donc baara in a kan ka fo parce que hali ni ye diinɛw ta k'a lajɛ tradition ta k'a lajɛ fɛn wɛrɛw ta k'a lajɛ n'a bɛ ka baara kɛ cogo min na n'a bɛ ka degun se jamanadenw ma ou bien n'a tɛ ka kɛ a kɛcogo la a bɛ na ni sariya kuraw wɛrɛ de minnu bɛ jamanadenw lafiya donc sariya faleli o kan ka kuma bɛɛ n'a y'a sɔrɔ wagati min na a tɛ ka lafiya se jamanadenw ma donc u nana k'a fɔ ko ka jamanadenw de lafiya donc n'a y'a sɔrɔ u kan ka sariyaw de falen pour que ka jamanadenw lafiya bon ne ka hakili la o baara in ye baara sɛbɛ a kan ka fo donc an nana bi an ye faamuyali caman sɔrɔ a ko kɔnɔna la parce que réseau sanfɛ gɛrɛ ni fɛnw na u bɛ kuma caman caman fɔ bon san nalen u y'a ɲɛfɔ an ɲɛna ka ɲɛ an yɛrɛ ye fɛn caman faamuya a ko la ne b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna livre min bɔra projet min fɛn bɔra u k'a ɲini k'a kalan k'a dɔn faamuya min b'a la kan sugu bɛɛ b'a la bamanankan bɛ yen bɔbɔkan bɛ yen kan sugu bɛɛ b'a la donc i bɛ se ka faamuya sɔrɔ kan min na i k'a ɲini o kan na k'a ɲɛdɔn parce que n'i y'a bɛ wuli yɛrɛ k'i ka e ye maliyɛn ye n bɛ n ka droit kɛ n bɛ n ka nin kɛ o y'a yɛrɛ b'a dɔn kun jumɛn bɛ yen nɔ donc f'i k'o de ɲɛɲini k'o dɔn i ka droit dɔn i k'i dan dɔn i kan ka mun kɛ i man ka mun kɛ i kan k'o dɔn donc ne bolo ni maliyɛn bɛɛ y'o dɔn n kan ka nin kɛ n man ka nin kɛ donc an bɛɛ bɛ lafiya Mali kɔnɔna la ni ɲɛfɔli ninnu a tɛ se k'a fɔ a bɛ wasaba kɛ ten mais a bɛ caman kɛ parce que n'i ye dɔ ɲɛfɔ dɔw ɲɛna olu fana bɛ kɛ sababu ye ka a ɲɛfɔ mɔgɔ wɛrɛw fana ɲɛna bon a bɛ na an minnu bɛ se ka sababu sɔrɔ ka kɛnɛ sɔrɔ ka na ko la k'a ɲɛ sɔrɔ donc n'a fana bɔra an tɔɲɔgɔnw cɛla an bɛ sigi gɛrɛw na an bɛ taa kilasi kɔnɔ donc mun fɔra an ɲɛna a ko la an ye mun faamuya an fana b'a ɲɛfɔ olu ɲɛna fo ka n'a kɛ maliden bɛɛ bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na pour que an ka se ka taa kalata la. K'aw ladɔnniya ko ni sigi ɲɔgɔnna 3 wɛrɛw bolodalen don ni sanfɛ kalandenw ye Kabala, Segu ani Katibugu.